anga jatemina dro malien chama munun ba fo ko français ka nali ma fenye ulu de jobalaw mais malien munun ku macha o watila munun ko aw kana to français kana parce que o ba do français ma delika guerre gagné français ma delika tayro la ko nyana Côte d'Ivoire exemple ku mbambulo Sierra Leone nunu ni fen nunu exemple ku mbambulo Syrie nunu exemple ku mbambulo Libye nunu ni fen chama yoro chama exemple ku mbambulo uma delicata yoro shi kuye fen do lanko nyana o fleni au contraire RD Congo nunu fle ni France nunu tara yoro we mundeke anko nu nana o wati beyanke jugusago beyanke jamana kono mo langolo ye beyake hali ayere so kono nere musoba Hollande ka fo kala be bisi di Hollande ma parce que ko Hollande nana mari so parce que do blanc ngolo anko ama dondo benake bibina nimbi feka muke bo ala do mba fo Hollande wa fo ala kama leka farala ni ala ya to ne afamo wati ale ma famo ngo bon o des problèmes. Moi je pense qu'on faisait partie des gens munun ko ko ngana to Mali France kana am fi parce que nous nana en hakili be fena atna kete parce que lube no ko programme réalisé les de kama ay accord militaire accord de défense ni moko mi accord nakala ibado al ni France soda si ko jugo ke Mali de pas place là al nay mo faka ale ta tribunal la Mali de ta tribunal la tola article 9 bo defo o koroye muye dro anya famu kabino wati ko ni France nana France be na fin fla saba de kama politique mo munu yuwele no FDR jonkunda naka mo anga tinya fo ala ka hina sumale sese nuna ulude ya uwele al cheble drame nunu mais hali tout ye bi ka fo ko anim sara c'est ça aussi le problème pour mo bi se ka filiwo mais ni fila ita donc fila ita fo kinim sara ka fila ko jamana ka yafima o fana ya kamana o de ba ira yele kito mo nyana may kabino debut donc ulukana parce que ku ye pouvoir perdre aya nunu fe o foloy flana o ka fanga di MNLA ko gena fambe parce que MNLA nunu généralement c'est des gens ou vous utilisez des mais fanga tula fanga be munna o be donendo ani sabana kana ko affaire réglée no ya suro kana ni mo munu me MNLA kele ulu yere bola parce que la France a toujours 4-5 plans plan A plan B plan C plan D a be de bubulo ni plan A esoro be do plan A B kono donc ça veut dire ou be de utiliser fo anan nyogona munu yu fa mu ko so be konu nana ate fo signaler ou be na ils vont rapprocher la logistique aux acteurs ou yere nana ni kele munu ye no ye wele ko terroriste ou yere ko djihadiste ou yele ko nini ou be nanu ye maintenant ou be matériel munun duma abena sababu ya de kuye ka nani matériel ye normal la ani ate moshi degum ka soro ala de bado mo ye mina munun nana 2013 ka du mal la fin ye mina no ibado ko keleke mina ote France nale ama une semaine ke dro ko mina nyana ma muye keleke mina wa be segira c'était juste pour escorter mina nyana ma munu mena exploitation aurifère nous kawra mina munu mena contrôle satellite sur nous les trucs satellitaires la ko contrôle ke mina munu mena ou beta aéroport ni fembe jokki dal abe mun nafani est-ce que aéroport jokumbe ki dal bi ko aéroport international kamunke donc c'est des choses où nanuka fait programme exécuté de kama kabini France nana phobie anga jatemine dro fin kunte abekera yan sisa malien te joli chamando mais ou ka malchance kera mi Mali barka jamana sino yo ko jugu mun ke ka nyesi Mali mani yo ko jugu munun blali nyona munun ke ani fagali jugu munun ke nu fe ka fla faga weta dogono dota nu fe ka dogono faga weta fla dota mais ba soro fla mi beta ou fe ani dogono beta ou fe abe hakli tawi ou luti fe kele ka ban ou tu fais hereka ke ou tu fais malien ka fara nyonko au contraire Mali est une des grandes nations de ce monde. C'est un pays excessivement large, 1 238 000 km² au Tchad. Donc, nous avons au 4 là, comme Soudan, la Tchugomina, au français, au Barak et Infan, au Binoke. Nous avons Mali, ou quand on Mali exploité avec l'État malien, nous avons l'État malien de faire les millions. Ou tu sais que la pression sous le mais au contraire nous état ni Mali morcelera ka état fitine da do di bado ni feka ali anga bumana kan ba fo ni feka bi jelende be fendo voilà ça dit ni fen fara nyon ka be fanga dama ko ni bikini nu beke ka fara nyon ni ko ki bube kari nyon ko sisa be gelade mi ni ata kelen bube kari ka foi donc ni Mali tla sisa ulubi se ka fere ou ka kuma bon akila ta mi ni ko la munu ko watanu de manganchi ne bu fo parce que vous permettez la pression da tuabuka pour que barab se la kanya wa ko flagele ada donc munu ba la fene ko tuabuka nata wato ya folo wa raison bu bolo parce que mi ata kala je problème d'abord amuna parce que malien ni tuabuka drapeau din kalafika problème na Amérique drapeau din mo be ko do be ma do ma fo ko rébellion be do ba ma ko
et mangan minale to abu tanto donc on les trois karafi ko fait bon le go karafi kele un karafi supporté donc conséquence ni na so bon to abu fleni en pression mon tout quoi au coup clé parce que Nico France c'est pas la France hein. Les États-Unis sont derrière la France en Amérique be France ko fait mouna parce que faut Amérique devait problème nous ta ka ku ba problème mais maintenant si ça américain on y uniforme go ba fuma ko les gendarmes du monde donc il y a le monde de Mali problème la France n'a colonisé ou to France ko fait une européenne be France ko fait donc c'est vrai que les chinois qui ont bien nommé n'a quand même puissance ban bekele avec un problème parce qu'on sent un record économiquement donc on va continuer à pression monter France quand nous en armée ka djé wa barake djelia ko maintenant que na ka monter le drone nous to armée drone avec Chine donc le Chine était mal arrangé quoi ça on y a fait voilà on y a ye minnu ko a bɛna fɔ accord ko ni maliyɛn jɔ kɛmɛ kɛmɛ sara la bi kɔnɔntɔn b'a fɔ ko faransi ka taga bɔ an fɛ yan ka da kan nanzara jogo ye min ye ni o ye babylone système ye hali maa minnu ma taa école la olu b'a dɔn ko tubabu u bɛ a ka minɛn cɛ ka da yɔrɔ fɛn fɛn na a ɲuman ka dɔgɔ maliyɛn bi n'i y'a jɔ kɛmɛ kɛmɛ sara la min kalan o i ma kalan o bi kɔnɔntɔn b'a fɔ ko faransi t'an ka hɛrɛ fɛ u b'a fɔ ko faransi ka ɲi ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an bɛɛ sɔnna o ma maintenant i b'a da i ɲɛkɔrɔ sisan mun de la mɔgɔw ko ko faransi ka taga mun de y'a to kuma bɛ ka caya hali n'i y'a ye bi e nana ne ɲininka n ka baarakɛyɔrɔ la ko faransi ko kuma bɛ ka caya force étrangère minnu anw fɛ a kuma bɛ ka caya c'est parce que i ye kunnafonidila ye min bɛ fɔ su ni kelen tulo kɔrɔ e bɛ fɛ ka o de ta k'o sɛgɛsɛgɛ a cɛ ni a nkalon ka se ka yira mɔgɔ la donc o de ye e se kun ya bi faransi ka taga faransi kana taga jama kila ninnu filɛ mais minnu ko faransi ka taga olu bɛ mun fɔ olu k'u wele bilala o ma k'u kana an dɛmɛ an ka kɛlɛ la depuis u nana 2013 14 15 16 17 18 19 20 21 u wele kun min na ni dɔ ma fara o kan dɔ ma bɔ a la u wele kun min na ko fagali bɛ anw fɛ yan ni dɔ ma faga fagali kan fɛn ma bɔ a la ɔ ne ye e wele ka na k'i kana an dɛmɛ k'an ka kɛlɛ kɛ depuis e nana dɔ bɛ ka fara kɛlɛ kan sani e ka na fɛn kun tɛ ne bara e nana o bɛɛ nana ne bara ɔ ne dun bɛ fɛ ne ka bɔ o kɛlɛ kɔnɔ jari min bɛ ne fɛ ne bɛ fɛ ka bɔ o kɔnɔ sisan ɔ ne bɛ wele bila ka na e ma k'e ka ne dɛmɛ ne de y'a ye e nalen dɔ farala a kan n m'a fɔ i ka taga de kɛ sani e ka na min kun tɛ e nana o de bɛ yen c'est pourquoi aujourd'hui n'i ye ne ko n ye kunnafonidila ye an ka baara in kɔnɔ les faits sont sacrés mais le commentaire il est libre fɛnw lajɛ dɔrɔn don min na wele bɛ bila u ma hali wele bilala u ma cogo min na lettre fɔlɔ min ci la k'u ka na appui aérien kɛ u ko n'u tɛna dugumala fana k'u tɛ se ka na u nana fana n'i ye olu fana nana minnu ye dankari anw na olu de olu fana dilan olu de ye musaka di olu ma olu de ye kala u ka kumada ye u ka communication fɔlɔ o tɛmɛna olu ka soba de kɔnɔna na ni o ye France 24 ye olu de y'u jumɛnma don kuma na u y'u jumɛnma don minɛn na o y'u reçoit tɔgɔ min tun bɛ u la u ye kelen fara kan k'a kɛ MNLA ye libération k'u k'u yɔrɔ bila ka yɔrɔ d'u ma o ye fɛn dɔ ye ka tɔgɔ d'u ma k'u dɛmɛ communication na k'u dɛmɛ musaka la ka u dɛmɛ dumuniko la ka an dɛmɛ k'an ka dugu caman libéré mais wagati min anw bɛ fɔ ko an bɛ don Kidali kɔnɔ ko stop ko an ka jɔ yan bi an ka armée bɛ Kidali kɔnɔ mais u contrôlent nos camps dans un camp même ka taa susufagalan san c'est un problème même ka taa boutique na c'est un problème pour eux donc aujourd'hui n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn minnu bɛ kɛ anw fɛ su ni tile minnu bɛ Kidali kɔnɔ minnu bɛ an ka c'est kɔrɔyanfan fɛ kuma ni a fɔ tɔgɔ don minnu bɛ kɔrɔyanfan fɛ u ka kuma fanba n'i y'a ta k'a lajɛ u bɛ jalaki se faransi ma minnu b'a la faransi nɔ tɛ dɛ dirigeants de nɔ don an ka ɲɛsin olu de ma an tɛ d'olu kan mais c'est trop limité mentalement mɔgɔ min ka analyse mana dan o yɔrɔ la i tɛ jigin o la i n'a fɔ Isa ye min fɔ Ibn Mariama Seigneur parole ils savent pas ce qu'ils disent ils savent pas ce qu'ils font mais aujourd'hui bɛɛ sɔnna ma maliyɛn fanba ko faransi ka taga ɔ e y'a kɛra jama bɛ yɔrɔ min na kɔni hali ni tiɲɛ tɛ yen tiɲɛ ka sɔrɔ ne ye mun faamuya c'est très simple mun ko k'a fɔ ko u nalen k'a ye dɔ fara gɛlɛya kan an bɛ se k'a fɔ yanni Mali yɛrɛ tun ma situation yɛrɛ kɔni Mali tun tɛ nin dɔn yɛrɛ k'a fɔ ko sɔrɔsiw bɛ taa kɛlɛkɛda la u bɛ faga
k'a fɔ ko dugu dɔ bɛ jeni olu bɛ fɛngɛ Mali tun tɛ nin dɔn donc olu b'a fɔ u ka fɛn na an tun tɛ nin dɔn mais u bɛ ka kɛ anw fɛ yan toujours parce que forces étrangères b'an fɛ olu y'u ka hakilinata ye mais fɛn mun don n'i y'a sɔrɔ minnu fɛnɛ ko ayi forces étrangères ka to anw fɛ yan parce que wo dɔw bɛ yen nɔ u sen b'o wo da la olu fɛnɛ n'u ka hakilinata o hakilinata ye jumɛn ye parce que yanni forces étrangères ka na bingalikɛla ninnu tun avancera ka na yɔrɔ dɔ de la u yɔrɔ caman minɛ u ye dugu caman minɛ n'a bɛ f'o ma ko les 2/3 du pays u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ k'o bɛɛ lajɛlen k'u sigiyɔrɔ ye a dugu kɔnɔ olu de ka sariya bɛ laboli a dugu kɔnɔ olu ka kumakanw de bɛ laboli wa olu ka kɛwalew de bɛ laboli jamana kɔnɔdenw c'est à dire o duguladenw kan donc o y'a sɔrɔ o bɛ yen déjà donc forces étrangères nana ka se k'olu kɛlɛ k'o bɔ o dugu ninnu kɔnɔna na hali n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ u bɛ burusi kɔnɔna na mais o duguba ninnu kɔnɔ k'u kɛlɛ ka bɔ duguba kɔnɔ donc ne bɛ se k'a fɔ forces étrangères ka toli yan nafa dɔ o ye o ye en même temps minnu ko ko non fagali bɛ ka kɛ toujours oui fagali bɛ ka kɛ toujours parce que minnu tun bɛ dugubaw kɔnɔna na u gɛnna ka bɔ dugubaw kɔnɔna na donc u b'u dogo olu fana bɛ revanche de kɛ sisan contre attaque de kɛ donc maa min dogonen don ani maa min bɛ kɛnɛ kan yɔrɔ kɔni kɛlɛcogo tɛ kelen ye donc waati min tun kɛra waati min na anw yɛrɛ ko situation juguyara situation juguyara an bɛ se k'a fɔ situation tun ka jugu o waati la parce que o waati la Mali tun tɛ se ka se yɔrɔ Mali ka kumakan tun tɛ se ka boli nin yɔrɔ si kan n'a bɛ fɔ les 2/3 du pays donc Mali ka kumakan kana boli 2/3 du pays kan walima maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka bingali jatigɛ wale min kɛ an bɛ jumɛn de choisir donc an b'o de fɔ fɛn dɔw bɛ yen o man ɲi mais fɛn dɔw wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ o fɛnɛ man ɲi mais o ka wusa ni dɔ in fɛnɛ man ɲi donc an bɛ mun de nɔfɛ an bɛ mun nɔfɛ sisan ninnu mun nana an dɛmɛ an b'a dɔn k'a fɔ bingalikɛla walew b'an kan u bɛ se k'an ka sɔrɔsiw dɛmɛ cogo di u bɛ se k'an ka sɔrɔsiw former cogo di ka se ka anw kɛ cɛfarinw ye ka se ka anw kɛ sɔrɔsi cɛfɔlen ye comme an b'a fɔ cogoya min na Modibo Keyita a ka wagati la wagati min na a y'a dɔn k'a fɔ Mali armée an bɛ se ka fanga sɔrɔ wagati min a y'a dɔn k'a fɔ k'an ka cɛfarinw u taara kalan kɛ u ye kalan ɲɛdɔn wa u bɛ se ka Mali défendre wagati la a y'a f'u ɲɛna k'u k'u ka minɛnw cɛ u y'u ka minɛnw cɛ donc ne bolo an kan ka mun de kɛ sisan k'a ɲɛsin ma ka se ka pression jumɛn kɛ ninnu kan u fana bɛ se ka anw doter cogo min na armement na Tchadi fɛn y'o fɔ président Idriss Déby y'a fɔ k'u k'u yɛrɛ former ka minɛn d'u ma donc moi je pense que o ɲɔgɔnna an kan k'o de kɛ ka minɛn ɲini k'a da anw ka mɔgɔw ma k'an ka mɔgɔw former o hukumu na n'an y'a dɔn anw yɛrɛ bɛ se k'an ka sécurité maintenir an ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ la anw y'aw wele mun kama a ye dɔ kɛ dɛ mais anw tun mago bɛ nin fɛnɛ na aw ma se ka nin kɛ donc anw yafara aw ma an ka mɔgɔw bɛ se k'a dafa mais bi bi in na i bɛ taa zone caman na i bɛ taa Bamakɔ i bɛ taa zone caman na a ka gɛlɛn an ka ministre de la défense yɛrɛ y'a fɔ effectif b'an bolo a ka dɔgɔ même Bamakɔ yan insécurité ɲɔɲalen Bamakɔ parce que effectif bɛ yen nɔ a tɛ se ka Bamakɔ bɛɛ labɔ donc o effectif ko problème b'an na armement ko problème b'an na an yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ne ma fɔ an ka sɔrɔsiw de y'a fɔ formation mɔgɔw b'o la donc an k'an jija o bɛ se ka kɛ cogo min na ko bamananw bɛ kuma dɔ fɔ i b'i tɛgɛ punaki ka bɔ kunnatɔw bolo k'a sɔrɔ a ma dɔn i tɛgɛ sunɔgɔ ka bɔ donc an k'an labɛn k'an labɛn cogo min na k'an ka jamana ta ka kun a man di mɔgɔ si ye diɲɛ mɔgɔ si ye ko armée wɛrɛ ka bɔ jamana wɛrɛ ka kɛ ne ka jamana k'o sécuriser o man di diɲɛ mɔgɔ si mais ni fɛn min se t'i ye tu es obligé de le faire donc aujourd'hui je pense que an kan ka taa n'o sira ye n m'a fɔ diplomatie don mais de telle sorte que ninnu mun filɛ nin n'u bɛ sira min na k'o déorienter ka b'o sira k'o bila sira kan sira min n'an yɛrɛ bɛ sira min fɛ an y'u wele k'u ka djihadistes stopper k'u gɛn ka bɔ grande ville kɔnɔ k'u gɛn ka bɔ grande ville kɔnɔ maintenant an kan ka pression de k'u kan sisan djihadistes bɛ ka binbali wale min kɛ ka jatigɛ wale bingali min kɛ an ka sɔrɔsiw kan ni population na o ka se ka dabila cogo min na an n'olu ka se k'o fɛɛrɛ tigɛ ɲɔgɔn bolo. force étrangère i filɛ ka force étrangère min fɔ nin ye mun y'u sanfɛ yan mankan in tɛ yan o mankan kelen de mana ni accord ye yan bon maliyɛnw yɛrɛ ma se ka ɲɔgɔn faamuya o la fɔlɔ dɔ kan mɛn ko force étrangère de kan ka gɛn dɔ kan mɛn ko accord de man ɲi n'anw yɛrɛ ma se ka fara ɲɔgɔn kan fɛn kelen na ka a dɔn ko cause in bɛɛ ye cause kelen de ye différence t'a la dɔ ko accord dɔ ko force étrangère k'a sɔrɔ n'i y'a ye force étrangère sera o fɛ n ko mankan de nana n'a ye. mais e yɛrɛ bolo u kan ka taa halisa. o ɲininkali tɛ kɛ sa camu u kan ka taa kɔni tɛ o n'i y'u ye yɔrɔ min na ko problème de bɛ yen n'u ma taa mɔgɔ wɛrɛ tɛ ko problème a banna man ka maliyɛn ɲininka bi k'a fɔ k'u kan ka taa ou bien u man ka taa faamuya mɔgɔw ka faamuya ma se min ma dɔw b'a fɔ de ko n'u taara sisan an bɛ se ka problème sɔrɔ mais mɔgɔw tɛ min kalama force étrangère de ye Mali problème ye o ye ne ka faamuya de ye. Si les forces nationales étaient en mesure de faire face
au problème de sécurité du Mali, on n'allait pas faire recours à des forces étrangères, militaires étrangères. Si en 2012 à Konna, l'armée malienne, les FAMA, avaient pu faire face à toute cette bande de djihadistes et de rebelles, on n'aurait pas fait recours aux forces étrangères, notamment les forces françaises. Et donc la présence des forces françaises au Mali est justifiée et c'est à la demande des Maliens. Le Mali est un pays membre des Nations Unies. Le Mali a un partenariat avec beaucoup d'autres pays. Et c'est dans le cadre du partenariat entre le Mali et notamment la France que le président de l'époque a fait appel aux forces étrangères, notamment les forces françaises, pour stopper la progression des djihadistes qui ont déjà franchi Konna pour prendre le sud du Mali. Et donc c'est ce qui a amené Serval. Il ne faut pas qu'on ait la mémoire courte. Ensuite, il y a eu un accord de coopération entre le Mali et la France. Barkhane s'est installé et au sommet de Pau s'est élargi à une partie de l'Europe qui a décidé d'envoyer ses forces spéciales pour soutenir le Mali. Je crois que c'est assez simple. Si les Maliens ont les moyens nécessaires pour vraiment ne pas faire recours aux forces étrangères, mais sécurisons notre territoire. Mais quand on n'a pas les moyens de faire face aux djihadistes, aux rebelles, à tous ceux qui sont facteurs d'insécurité, on ne peut faire recours qu'aux armées étrangères. Autre chose que j'aimerais dire, c'est que si aujourd'hui, Barkhane, notamment Barkhane, si les militaires de l'opération Barkhane décident de quitter le Mali, Bamako sera occupé demain. Et nous n'avons pas les moyens nécessaires pour l'empêcher. Ce qui demande que ces forces-là partent, qu'ils nous trouvent une alternative crédible, c'est assez simple. Quelle est l'alternative? Il n'y en a pas. Et donc, je pense que les forces étrangères, notamment les Français qui sont au Mali, c'est plus bénéfique pour les Maliens que pour les Français, d'autant plus qu'ils meurent. Ces militaires étrangers meurent sur le sol malien pour le Mali, pour défendre le Sahel. Demander qu'ils partent, c'est bien quand on est autonome, mais quand on n'a pas les moyens de se sécuriser, on ne peut faire recours qu'à d'autres.